Malikono ani maliko ka fo ka woni nyuma do sengana wati be aw kanye madalla Sheriff la TV jakanso fe Bamako ani anno kadugo neganye tan untana goshi me murbabugo kaw fe Sheriff la TV studio ban konnana ni watina dugubla o kaw inshallah dawliye Madame Keta Aminata Traoré eni sokoma seyeren sokoma kon bashitila bashfitina alhamdulillah naga def mani firek ene nda dorala kon bashitila bashfitina alhamdulillah demadu bashfitula akuma fakare kleflay akero yemene kodi nawo eni atara lage ne andon to ye soma dono jëm kan kono akuma no ngeme kleflay akero ngi bismillah mama kenyinay ama kenyinay kor bashitawla alhamdulillah akera fama yemene ado fama kera wala fo be dina ka kene bashfitula alhamdulillah ube wafu ayato ayam tala fiyan bo anse ngoro o fana kaw sa ko la plan en ressource kata la je mimo lu fana fi kana no doy en fait wala satu yam sam wala satu yam na mi so la wala ya ngon fait tendo wala be fulu kanu bo wan watina ama kanu bo bela jele fo malikono ani maliko kan ka fo ko bismillah aga jem kan mandi keneka no yeso ko madondo tendo ro bi ko yenda meni dugu ndoy bi ko ni mbolo boni dumamba doy atoko c'est bon c'est bon c'est bon ba ano to kumbana kata anga technicien fa fe de ba je kulu munu meje mukana anga fiene bon sengoro no yi ka so ka segana sponsor sama amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père mi ka ani mbo kundo dima te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye ni na surprise kelen ni dɔn a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ sirigi naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a
dugukolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kulu gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Madame Keita k'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye k'a fɔ nin y'an sera ka don jɛmukan kɔnɔ an na taa les plats de chez nous la o don awɔ an b'a fɔ les plats de chez nous a dabɔlen don musolakaw kama i n'a fɔ cɛlakaw bɛɛ dama ka k'a la tobili duman kanubagaw kɔni nin tɛna kɛ u si negela ye donc an ye min sɔrɔ ka na komi n kun y'a f'i ye cogoya min na an kun taara taama la Sénégal donc n ye profité yen nɔ ka na ni wɔlɔfɔmuso dɔ ye n fɛ awɔ u ka plat dɔ bɛ yen ko c'est bon a tobili ka nɔgɔn a musaka man ca fo n'i yɛrɛ y'i ka kow caya i yɛrɛ bolo sinon an bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ nakɔw bɛ fan bɛɛ fɛ donc an ye min sɔrɔ an t'o jɛ ko filɛ o bɛɛ bɛn awɔ sɔgɔmadolo jɛrɛjɛmu filɛbagaw a bɛɛ lajɛlen ni ɲanguba sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ yirimajɔ an sera an balimamuso dɔ ma an bɛna kuma d'a ma a bɛ n'a yɛrɛ présenter. Ne ye madame Kone Ɲagalen Traoré ne ye Dakar collection lingerie accessoire tigi de ye anw bɛɛlen bɛ Sénégal an bɛ lingerie de feere finiw prêt à porter donc na an ka groupe bɛ yen n'aw donna a sanfɛ an bɛ article ɲumanw yira aw la ka bɔ Dakari fo Mali la transport fana ye gratuit ye. Ni balimamuso i bɛna jumɛn tobi ka yira an na bi? n bɛna sɛbɔn de tobi ni wɔlɔfɔw k'a ma ko cɛp jola tey sɛbɔn la i tɔg waaw ayiwa ni balimamuso ko k'a bɛna sɛbɔn de tobi ka yira an na aw ni ne an ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna sɛbɔn dilan an mago bɛ se jɛgɛ ma an mago bɛ se malo ma an mago bɛ se poivron ma jaba layi tomati an mago bɛ se carotte ma an mago bɛ se lɔgɔti ma an mago bɛ se kɔgɔ ma an mago bɛ se poivre fana ma sunbala fana an mago bɛ s'o ma céleri an mago bɛ s'o ma persil an mago bɛ s'o ma ayiwa ani épices ninnu crevette fana an mago bɛ se crevette ma an b'a kɛ avec les moyens du bord laurier fana an mago bɛ s'o ma o bɛ n'an kasa ja kosɛbɛ an mago bɛ se dakun ma an mago bɛ se gan ma an mago bɛ se tentulu fana ma awɔ an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ an ka tulu bilenna an bɛna jɛgɛ jiran bisimila an ka jɛgɛ sera sisan an bɛna bɔ sisan nin y'ale jɛgɛ ko bannen ye ayi a ko ma ban dɛ an bɛ tila k'a mariner ka tila k'a jeni nin y'an ka dakumu ni an ka gan de ye an y'o balabala an tilal'o balabalali la an y'a susu a fɔ a la a susutɔ la an ye jaba k'a la ani layi fitini ani kɔgɔ ani épices dama dɔɔni an y'an ka malo daga sigi a mɔna a ma mɔ an bɛ karɔti dɔɔni k'a la n'o dɔɔni kɛr'o la an bɛ sɔrɔ k'an ka sunbala o y'a sɔrɔ an ye sunbala susu ka jaba dɔɔni k'a la ka layi dɔɔni k'a la ka épices mugunu dɔɔni k'a la poivre ni épices mugunu ninnu an b'olu k'a la donc k'a mɔ ka daga kini cɛ bɔ dɔɔni k'a k'a la ka datugu n'o ye a ka wusu dɔɔni an b'a ni a ɲagami de anw bolo gu spécial dɔ b'o la quoi sisan an ka jaba n'an ka layi n'an ka poivron de tigɛlen filɛ nin ye an bɛn'o kɛ tulu la o de bɛ jiran o bɛ jiran n'o jiranna an bɛ moutarde dɔɔni k'a la ka sɔrɔ k'an ka épices k'a la a bɛɛ lamaga walasa a ka don a n'a ka don a ma gɛlɛn yɛrɛ ni plat in ma gɛlɛn n'i presselen don dɔrɔn i bɛ se k'ale kɛ shap shap i bɛ se k'ale kɛ shap shap o de y'a to a fɔra ko c'est bon c'est rapide wa ka di a ka di o ye fɔlɔfɔlɔ di wɔlɔfɔkan na neex na trop plat bi neex na trop machallah Mahamadou Tidiane Kone fo Dakar an ka finitigi ni samaratigi ni plat in ka d'ale ye kojugu yɔrɔ awɔ o de y'a to i bɛ ka se k'a tobi o
Tu vois les choses de l'amour. Quand tu es goyo balabala. Donc amno ke daga iran fola. Les amateurs de goyo là, goyo flené. Goyo kadi mo cham. Goyo kadi mo so famba mfere madame Traoré Maimouna Traoré alega goyo ko. Alega goyo ko. Imala dumini to bito ko di goyo tala seka tu. Ni tomati, kongo, poivron, jaba, yori. Amna nga marinade kala. Ni anga tentuli amno o keta la ka kala don pour que ka ke anga c'est bon mondial sans fait. Anga kini bo ka ke tasa kono. C'est ça amina que font ka sans fait ka dresser. Kodok masira de. Ça angata fote auta yala imagine auta egwe awo wala amina nene simme pompe awo parce que jege kadi de bismillah ni jege ta bismillah kiba be dononta iba na be don naba amina foko ko mabo eda e jonga donta adoro sa ko ma jege ni bonida surtout buyan fay yoro be yoro na mo yoro de solo hanya ani da ma kadi mais wala fo be dumando ayo be dumando na ba yere yayi ay ni dumi dumay tobistan folika ni mebi bolo kala se en fleba ko ma aywa ani baraji Sherifla TV mo ka équipe be mo be fo ka wali mando fo di jarani aw men furuke yuma fo no ye Mahamadou Tidjani Kone ale be Dakari bibina an sigilen bɛ ne be Dakar ma aywa men burana kaw fana fo de men burana kaw fo kosɛbɛ kan fani ba fo aywa Kone bi fo alisa ne etunga jete an tutna sekani émission yin waleya Mahamadou Tidjani Kone il faut le do ni yeroina Dakar collection lingerie accessoire tigi aywa il faut le do de Dakar disaw maraw o be ba fe no na be ade sanke fiyo na ma dobla kana yoro émission ni na amna kado kawni ka kado kan yoro la sona ni interim so do wala interim do yoro angela teri awa bana mata ni bo extérieur la mata ni bo yoro shi akefon bebe ano donc demba ube ku den dege tobli ke ko yumana yi kon tara chala sigi yoro la kete se tobli la ki be kla ka ti dege formation après mariage amano wala ko formali de ay wonde ko mambolo ka yira awla bi no e place c'est bon mi la wala la aw ni ni ana ambal mam sofe no e madame Kone Nyagalen Traoré aywa amada ngene aka fogo c'est bon koni no koni ya nene c'est bon c'est très bon atoko ba foto na bo fo mais aw fana na be faka la wala abaw sokolento anga jabalan sola no e Sherifla TV sokoma dono konna na émission les plats de chez nous rubrique les plats de chez nous aba soreno donc ama fo la ka ka me tien watire akambe c'est bon et c'est très bon. Et c'est très bon. Et la photo maintenant a l'image et a mis le goût. Donc c'est bon. C'est bon. Madame Beda, même si c'est pas bon, c'est bon. Le diarrhée est bon. Non, c'est bon. Ça m'a fait une dos. Comme moi, quand vous faites un candidat ou un homme, vous m'avez pas me le code de l'école où il faut là. Ensuite, une voiture, c'est bon. C'est bon. C'est très bon. Afin de se renfer. Je vais se renfer. Sumala bien. Ouverture au téléphone moyen. D'ailleurs non. Oh tamatini ko ngoni jabam no. O ko ya am so taru na ko la fin. Donc a bara mancha a musaka ko ni ali Senegal jege be se ga ko yi. Foni yere al chakurude. Foni yere ya ke ko bayina. Madame Guetare. Na gra fo. Salaira.
C'est pas bon. C'est bon. C'est très bon. Il a fait à 12 heures de temps. Ani ambaye mzoni mbele ka airauna kaida vuka walimando afo bara asikunyana ni wangu ani dawa emani enda balenza afo ni malayo ni adam ne ne de ko madam Keita ko nana donc amba fo ambalman so tumati kongo ofana baja yoro donc ambalman so fo nale kera sababu ka sebo to bito ko irana nale madam Koni Nyagalin Traoré ama fo ko sebe Dakar collection lingerie accessoire tigido fo Dakar ama fo chebere fana fo nale Mahamadou Tidiane Koni uga bisimilal togo nyumana ray promesse tanyo ko nala sonama Dakar collection lingerie accessoire ni ba ko la kanu nyero le flyna aywa am enclos madaleno la seni mo madame Keita la ni mo ko na o be se kan wole ni ka juru sirala no 79 63 biwolo 39 59 biduru ani kononto 79 biwolo gani kononto 63 biwolo 39 bisabani kononto 59 biduru ani kononto amesi ma fi si ni kongo eni madame Keita na nyonsoro ata dumunto efi esa ni kata mbalma ke yansura kene kono no ye kasi bengali eso ni te sinu fo dumni de ko wala fo ko dumni shina fo famba la de dami non flani to soro ka kenna yoro mache ale ado ne me so na jare esa ante ta turu chafi ay male mache ale go tu ma so so sama le ni ko do go to se ka ta ay ade to fo bio mana nga to tu ni ba male samera de kala to ti ba mo do to nana tazu ngali ki fo ke ba mo do ina na sura me jëm kan ko no ma dum ngon ba ande bismali mingi ode ekezi kala ke ko so on ma adu ala ke bismali ni dumuni mi na fa jambe ayo ko dia madame Keita ni ba bla émission no so ma nyaka mi wa ba ne nyawo sa ko sela ka ke dumuni nge choko mi na ta mardi amana ni dumuni atu to ko ma ka ira angi manawla wa abi aklu fale madame Keita ki fo ki wal ma do amesira de ma ki fo ka fo ni adam ne ni la sona ma mardi wore madame Keita ana ko gon fo kana fe wala la si ana on sama no oyi wala ki fo ki wala ma do kamala musofo kata technicien fo fe ko ga fere atana ye shula no ba je kunu wala do ni o sabati le mu ko o ke jamu anga ma wele anga bismillah kanya ka so wala jëm kan ko nana odo amona e gani de abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso
e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet ana épices dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinin kura bouillon poulet ana épices dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinin kura bouillon poulet ana épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinin kura bouillon a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 72 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najinin kura bouillon poulet ana épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. daminɛ Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantier kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 ciment in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira chantier kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don chantier kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni ciment kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka ciment dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka chantier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la ciment an ka baara. Kafu alibikokora kawalima do Madam Keita Kone anaka dumuni ayo kodona anga jemka anata kechewe do la hakili ko nato flavla bawo atana sura watara na bawa mato chewe do wala anak madara ma wala ma nubati na ka bismillah aka fuli tarayeshi filba chamani musuma mali ko na maloko ka nga sura ka ngal tani nganya chama mbal make ini sokoma amba ne sokoma ko bashitila bashitina mala tan demayadu bashite no nubati ni bitoni jamu fo filba chamani musuma yi ka fuli takanyesho mangado jimka ko to Kasim Bengali ka foli di Sherifula barakɛbaga ni a lamɛnbaga n'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ko an nana b'u ye sɔgɔmada in na a diyara n ye ne yɛrɛ a bɛna fɔ ni uniforme na dɛ a bɛ ɲini ka surunya a bɛ y'an ka Mali fini dilan n'o donc ni y'an ka artisanat bilalen valeur la yɔrɔ dɛ kosɛbɛ baasi tɛ a bɛ Bengali kɛ min ɲininka teliya la k'a fɔ e y'i seko ani dɔn ko o yakubaba ye faso Mali jamana kɔnɔ maa dama ni maa min yɛrɛ ye sigilen ye hali masiri minnu bɛ la o bɛ o sɛbɛntiya bawo senifɔla ninnu n'i ye nin ye maa dama min filɛ e kana ta nin hakili lajigin mɔmuso la Ala ka hinɛ a la ale tun bɛ nin matarafa kosɛbɛ nka bi cɛkɔrɔba kɛ mɛ ka matarafa a nɔfɛ o la festival dɔgɔkun balani dɔgɔkun n'i y'o fɔ o ye fɛn ye an senufo bolo an tulo tɛ tɛmɛ min kan bawo balani bɛ fɛn fɛn na o ye anw tulo la fɛn duman ye hakilina ye nana cogo di ani mun de don d'accord an sa ka foli d'aw ma aw ni cɛw ka nin baara in na nin cɛsiri in na aw ni faso de ɲumanya bari jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ko ten ko ka depuis salon o kɛn bɛ ka san kɛ anw seko ni dɔnko tigilamɔgɔw anw ka san ye fo ka taa se 2027 ma ni kalanbulon fara la kan donc aw bɛ an wele ta ka se ka kɛnɛ d'an ma an bɛ se ka an ka kɛtaw n'an ka yetaw ka se ko o se maliden bɛɛ lajɛlen ma diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma ne fɛ vraiment sɔrɔsiya tɛ tɛmɛ o kan bari jamana ɲɛmaa ko an bɛɛ ye sɔrɔsi ye an bɛɛ ka wuli k'an ka sɔrɔsiya kɛ a kɛcogo la aw b'aw ta la an fana b'aw ta la an b'o foli di aw ma festival balani dɔgɔkun
K'a dɔn fɔlɔ ne ye festival Nanyɛriki directeur de ye fɔlɔ yani an ka na festival balan dɔgɔkun na Nanyɛriki o bɛ kɛ Sikaso a festival Nanyɛriki daminɛna Bamakɔ yan de alors an taara Sikaso san 7 filɛ nin ye Bamakɔkaw ɲɛnafinna donc an y'a lajɛ baaraw kɔnɔna na ka na jateminɛw kɛ ka festival dɔ sigi Bamakɔ yan min bɛna kɛ balani dɔgɔkun ye nka n'i ko balani tiɲɛ don sɛnɛfɔ taalan ye balani ye ale bɛ sin k'a ye k'a fɔ ale kelen t'a dɔn nin festival in bɛ o de yira k'a fɔ alors balani bɛ yakubayalen don communauté minnu fɛ n'an b'a fɔ siya minnu fɛ jamana fan minnu fɛ a ka ca n'an bɛ se ka bakuruba 4 an bɛ se k'o bɔ a kɔnɔna na bakuruba dɔ ye Kɛnɛdugu mara ye o Kɛnɛdugu mara kɔnɔ sɛnɛfɔw b'u sɔrɔ kɔnɔ ganaw b'u yɛrɛ sɔrɔ n'u y'an denw ye ani miyankaw ni samɔgɔw olu y'an mɔdenw olu bɛɛ y'an denw ye donc olu bɛɛ bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ alors o Kɛnɛdugu kɔnɔ fan dɔ fana bɛ yen o ye communauté bɔw ye n'o ye an balima bɔbɔw fana ye olu fana bɛ balani matarafa kosɛbɛ fan dɔ fana ye Bɛlɛdugu mara ye o Bɛlɛdugu mara fana olu fana bɛ bamanan bala ninnu kusun bala ni cɛbilencɛ bala ninnu olu b'o matarafa kosɛbɛ ka na a laban ni maninkala ye manden bala donc n'i ye jateminɛ kɛ nin communauté ba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ balani fɛngɛ festival balan dɔgɔkun nana mun jateminɛ an nana kɛ festival ye min bɛna don kelen kelen kɛrɛnkɛrɛnya nin bɛ communautéw ye donc Bɛlɛdugu bala an y'o di Bɛlɛdugu kafo tɔn ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ nin ye aw ka don ye n'o président ye Sunkalo Jara ye k'a fɔ an bɛ fɛ Bɛlɛdugu ka bɛɛ lajɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na n'o bɛ bɛn arabadon semaine in kɔnɔna na o bɛna kɛ ko na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɛlɛdugu bala ye tile filanan o bɛna kɛ bɔbɔ bala ye bɔbɔw fana ka association fɛn fɛn bɛ yan n'o ye association Nimi ye ka o fana denfaya k'o ta k'o di olu ma olu fana kana bɔbɔ bala bala fɔla bɔbɔ minnu yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ bɔbɔ bala yakubaya kosɛbɛ olu ka se ka o kɛnɛ ɲɛnamaya ani manden bala o bɛna kɛ i n'a fɔ k'a kuncɛ ka o bonyamariya fana o bonya o n'a karama de Burama Sumano n'a ka kalandenw ma olu ka se ka na nin fɛngɛ nin kɛ Kɛnɛdugu bala o ye Nanyɛriki yɛrɛ ka kɛnɛ ye donc o tuma na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mais bala nin kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ka taa ni jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye ko bi an mago bɛ min na o ye bɛn ni keleya ni sinjiya ye bala nin bɛɛ lajɛlen communauté bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a tɛ foyi fɔ ni bɛn tɛ maa minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la u tɛ se ka bala don ɲɔgɔn fɛ n'aw nisɔndiyalen tɛ n'aw bɛnnen tɛ aw tɛ se ka don balafogo kelen na ɲɔgɔn fɛ f'aw ka nisɔndiya ka bɛn ka kelen fɔ ka se ka don o kɛnɛ kan bon o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye don kɛrɛnkɛrɛnya n'o bɛ kɛ a samedi ye o ye ka se ka Mali fan bɛɛ jateminɛ i kɛra tamaseki ye o artiste b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye o b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i yɛrɛ kɛra denmisɛnnin minnu n'u bɛ arapu ni fɛn ninnu kɛ nin bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais o bɛɛ n'a ta ka sɔrɔ ka hakili to bala la k'a dɔn k'a fɔ bala ko de kelenya badenya sinjiya n'i ye baladenw ta i bɛ n'a ye a bɛ taa dɔgɔnin na ka taa fɔ kɔrɔ la si tɛ yɛlɛ si kan an bɛ n'o bɛɛ yira mɔgɔw la k'a fɔ baladen fitinin a bɛɛ la dɔgɔman bɛ min fɔ o kɔrɔkɛ bɛ min fɔ o bakɔrɔba bɛ min fɔ fo ka taa laban kɔrɔbalen na n'o ye baladen belebeleba ye o tɛ foyi fɔ ni kelenya tɛ ni an bɛɛ lajɛlen n'an ka danfara ka kan ka kɛ kelen ye donc festival balani dɔgɔkun a bɛ na ka na nin kɛnɛ de sigi 26 mars la Yirimajɔ a kɛlen bɛ k'a bolo bɛɛ da ka bɛn waati jumɛn ma an kɛlen bɛ ka bɛn nin juillet kalo tile 28 ka taa bila août kalo tile 2 la 28 juillet au 2 août wa fɛn caman de b'a kɔnɔ an bɛ waati min na sisan denmisɛnninw ka segin na fiɲɛ bɔ waati don vacances don an ye kɛnɛw labɛn nin kɔnɔna na non seulement sanni feere
bari an seko n'an ka dɔnko n'an ka commerçant baw an y'a essayer k'a kɛ sugu bulon ye min fana bɛna sigi su ni tile o kɛnɛ nin kan ye foire d'exposition artisanale ni commerciale non a bɛɛ lajɛlen donc ka tila ka kɛnɛ sigi fana denmisɛnninw ye n'o ye espace dédié aux enfants bari an ni festival dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ka baara bɛnnen bɛ Festikid n'o ye denmisɛnninw ka ɲɛnajɛfɛnw ye ɲɛnajɛfɛn min bɛ kɛ na a bɛ taa ɲɛnajɛfɛn 30 la donc mɔgɔw bɛ se ka bɔ n'u ka denw ye nin semaine nin kɔnɔna bɛɛ ka taa o ɲɛnajɛ fana kɛ donc a bɛ kɛ kɛnɛ ye an bɛ sɔrɔ ka o ɲɛnajɛ ninnu kɔnɔna na ka na bulon dɔ sigi bala dilanna bala fɔlaw e bɛ fɛ ka na balani yɛrɛ ye ɲɛ la ka na n'i ka denmisɛnninw ye hali o k'a fɔ k'a lajɛ a bɛ mun di miti jumɛn b'a la donc k'a bɛɛ ɲɛfɔ u ye bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ fɛn min don an ta de don wa nin festival nin fana kun dɔ fana ye dɔ ye Mali ni jamana wɛrɛw de ye balani nin labelliser k'a k'u ta ye n'o ye Mali Burkina Côte d'Ivoire ye mais n'i y'a jateminɛ a labelliselen don anw ta don mais an ta y'a bɛ sɔrɔ a la cogo jumɛn na il faut que an k'a lajɛ k'a don ba la pour que ka se k'a kɛ wasonafɛn ye ka se k'a kɛ fana dɔw ka se ka balo a la ka ɲɛ fana nin bɛɛ ye nin hakilina bɛ nin bɛɛ hakilina bɛ nin kɔnɔ donc sisan Kasimu Bengali ne y'a faamu i y'a fɔ cogo min na nin ye bɛn sabatili kɛwale ye parce que c'est un espace ouvert presque à toutes les communautés du pays donc kɛnɛ don min kɛmɛ ka daw yɛlɛ anw ka jamana taabolo bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ e yɛrɛ y'a danfara bɔ cogo min na n'i ko Kɛnɛdugu i y'a fɔ cogo min na Selifow ani an den miɲankaw n'an den ganaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se an den samɔgɔw ma olu bɛɛ n'o ka balaniw de don n'i fana taara Bɛlɛdugu yan fan fana fɛ olu fana ka balaniw bɛ yen Bɔbɔw fana olu ta bɛ yen Maninkaw fana i b'a ye k'a fɔ olu fana ta bɛ yen donc nin bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔna na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta ka bila ninnu bɛɛ lajɛlen cogoya la i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ fɛn yira o de ye bɛn ani keleya o sabatili kɛwale ye ka sanga ni anw ka tulo nisɔndiya kɛwalew ye o la Kasimu Bengali ko in kɔni bɛ o cogo la mais yɔrɔ an n'a ko n'a kɛ bɛɛ lajɛlen maa min se maa kun min o ta de a kɛ mɛ ka a restreindre cogo dɔ la condition de participation b'a la wa condition de participation ye min ye i ye nin baara national ninnu ye a bɛ musakabaw demander jamana bibi in na ɲɛmaaw ko k'an ka souveraineté ta an ka yɛrɛmahɔrɔnya an ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ ta ni mun fana ye o ye an bɛ activité fɛn fɛn kɛ an ka modèle économique associé a la modèle économique ye mun ye o fɛn ninnu bɛ se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ cogo jumɛn na an kana jigi bɛɛ da ko partenaires de bɛna bɛɛ kɛ donc n'o kɛra anw kɔni y'a initiative ta an ye investissement kɛ an y'an ka nafolow bɔ k'a don a la a musaka ka ca fo k'a fɔ k'a ka ca donc ni sponsor nana alhamdulilayi nka ni sponsor mana an k'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ o dɔ ye mun ye o ye ka na i ka tigɛnin ta na n'i ka denbaya ka n'o nisɔndiya c'est journée kɔnɔna na an bɛ tigɛ don sara kɛ 100 ye donc ni su kora concert waati min na 200 ni minnu ye faamaw ye minnu tɛ nana ɲɛnajɛ olu ta ye lajɛli de ye chaisiw ni fɛnw sigilen don an b'olu taw kɛ 400 ye n'o tɛ bɛɛ niyɔrɔ b'a la bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la wa bɛɛ bɛ se fana ka na k'a ta 100 la ka na 400 na yɔrɔ o ye musaka ye min n'an y'a kɛ yaasa a musaka kana gɛlɛya bɛ cogo min na sisan a kana digi mɔgɔw la kosɛbɛ donc o y'o ye mais foirikɛla minnu fana n'olu bɛ fɛ ka participer e bɛ na i ka feere la e bɛ na i ka baara kɛli de yira e bɛ fɛ k'i ka entreprise la kodɔn donc feerekɛlaw ta olu ye 50 dɔrɔn ye stand na minnu ta ye entreprise ye olu ye stand VIP ye o ye 60 ye o ye ka se ka yiraliw kɛ entreprise ni ONG ni fɛnw donc ni mago bɛ stand dɔrɔn na o bɛ se ka ko mais ni mago bɛ sponsoriat ni partenariat wɛrɛ la i bɛ se ka na parce que plateau b'an bolo opportunité caman b'an bolo ka dayɛlɛ partenaires ye u bɛ se k'u ka visibilité n'u ka kɛtaw fɔ cogoya minnu na kɛnɛ nin kan sisan o la ne b'a fɛ ka taa an jɛmukan de kɛ kɛnɛ in kan parce que n'i ko balani o ka di n ye kosɛbɛ surtout a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye seko ni dɔnko ye ni bɛ taa an ka jɛmukan kɛ ne bɛ taa cogo di aw ye déjà an ka partenaires de ye o ko nin na kɔni baasi foyi tɛ k'o la anw bɛ se ka kɛnɛ yɛrɛ di aw ma aw ye nin kɛnɛ d'anw ma cogo min o de fana ye partenariat ye yaasa anw ka se k'a fɔ mɔgɔw ye anw fana bɛ se ka kɛnɛ di aw ma aw ka na effectivement ni aw sera ka na fana o de bɛ an ka baara tɔ dafa o de b'a
sego ni dongo mi meta yira ino o de be se ko yira diemana ka donga fo mi me ka fo jamana kan ka ta yira ka fo ko jamana na fo ma yɛrɛ tɛ se ka fiɲɛ yɛrɛ sama bon ni be ko kan ni y'a mɛn bi fɛn minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko bɛɛ datugulen don i ka so dɔ i ka so kɔnɔ yen nɔ mais k'a yira k'a fɔ anw ka cɛdenw o bɛ ka faso kunbabɔ o bɛ baara la activités fana olu fana bɛ ka taa o sira fɛ siran tɛ yen an dalen don o la wa Ala fana bɛ jamana in fɛ voilà donc o la monsieur Bengali sani an na to ɲininkali kɔnɔ o de k'a fɔ ɲinɛ nin kɔni y'a ta ko fɔlɔ ye yɔrɔ a baara a na to sen na wa a baara bɛ to sen na bari baara o baara n'i b'a kɛ i bɛ taa ɲɛ de kɔ n'i y'an ja gɛlɛya ne ka nin kɛ festival Nanyaraki san 7 de filɛ dɔw de bɛ farala a kan san o san o ye Sikaso ye o ye kilomètre 360 ye Bamakɔ cɛ Bamakɔ fana an ka bureau dɔ bɛ yan nɔ an baarakɛɲɔgɔnw bɛ yan nɔ donc o dɔnniya min n'an y'o sɔrɔ yen nɔ an bɛ fɛ ka na Bamakɔ ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de ye an bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ an fana ye nin miiri k'a fɔ nin bɛ se ka na kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min fana wajibi de la a bɛ kɛ badabada ye bari an m'a daminɛ k'a fɔ k'an nana nɛnɛ ka segin an ye a nana n'a ye k'a fɔ n ko a bɛ kɛ badabada o de la n y'a fɔ n ko modèle économique min an bɛ k'a bila sen na an dalen don a la an yɛrɛ ka exposant adresse min b'an bolo a bɛ maa 160 bɔ déjà olu bɛɛ lajɛlen dalen don an ka baara kɛli la o b'a dɔn n'an k'an bɛ min kɛ o baara o sabatilen don o 50% déjà olu bɛɛ bɛ k'o manifester yɔrɔ déjà kɛnɛ sigira an bɛ foli don olu yɛrɛ ma mais sisan yɔrɔ Neba Solo bɛ na dɛ Neba Solo bɛ na Neba Solo ko o ye min f'u ye anw ka Maram Bagayogo bɛ na o ye mɔmuso ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ na kɛnɛ kan o ye mɔmuso ye Pêcha bɛ na Neba Solo Sikaso Pêcha fana o tuma i b'a ye k'a fɔ a ko na kɛ a tɛ kɛ basi ye min n'a b'a dɛsɛ Segu Baraka polisi balanifɔla ye o fana bɛ kɛnɛ kan ye n'o tɛ ne ni Maram Bagayogo an delila ka jɛmukan kɛ an dan bɛ jɛmukan kan musokɔrɔba in a kan ka kɛ muso ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ ami ale min y'an jɛmukan kɛ an dan bɛ jɛmukan kɔnɔna na o la Kasum Bengali n'a to k'i ka fiɲɛni bɔ e senkɔrɔ dɔɔni i yɛrɛ basi kuma in man nɔgɔ e yɛrɛ kɔni a bɛna f'i ko ne ka fɔ ka taa kuma e ni bɛnna sɔrɔ kelen sa o la laada min b'an bolo na o tila k'o bɔ senkɔrɔ ni kunnafoni kumabaw talen ka di maaw ma ka sɔrɔ ka segin ma sani an ka bɔ jɛmukan kɔnɔna na ne tɛ ka assistant ye bi yan e ni assistant bi ne tɔgɔ kuma sara e yɛrɛ la e b'a laminɛ i bɛ taa kɛ awɔ ye hali ni a ye ma fɔ awɔ o la Kasum Bengali kunnafoni bala an bɛ taa min minɛ o de ye jamana ka fasigi ye n'o bɛ tali kɛ histoire la min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaaw la maa dama ni o bɛ tali kɛ jamana kuntigi Général d'Armée Assimi Goïta a ko nin ye bisimilali kɛ kunu mɛ min f'u ye an ko min ma ko Union africaine o ka commission ɲɛmaaba n'o ye Mohamed Ali Yusuf ye a nana bɔɲɔgɔn kɛ faso Mali jamana kɔnɔna na n'i ye ta k'a lajɛ nin kɔni nin ye kibaruya duman ye bawo a nana faso Mali jamana kɔnɔ wa a bisimilala jamana kuntigi fɛ min bɛ k'a fɔ kuluba kɔnɔna na a ka sanga ni baara ye Mali jamana ministre min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se Musa Atayɛri fana ma o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka se Éthiopie Mali jamana laseden min bɛ Éthiopie o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔ in tɛmɛnen kɔfɛ a bɔlen kɔni kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ye a jira k'a fɔ ale nana min f'u ye o ka badenya ani bɛn ni kokoro don ka ɲɛsin faso Mali jamana ma bawo k'a ta k'a lajɛ a décret tɛmɛnen min bɛ tali kɛ Bamanju kɛwalew ka kɛwale min kɛra Mali jamana kɔnɔ a ko a kɛra kɛwale ye min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ a ko bawo a kɛra sababu ne ka dangari maa caman na maa dama min bɛ tali kɛ an ka ministère la n'o bɛ tali kɛ Général d'Armée Sadio Kamara la a ko o kɔni o kɛra kinikini ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o kuma kɔnɔna na o nana sangafo la ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma ni ka laban ka dugawu kɛ taabaw bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Jarawulakulu la a ko an bɛ dakun min ka bi a sen bɛ bɛɛ lajɛlen ko nin ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ farida ka ɲɛsin Jarawulakulu ma a ko bawo maaw dɔw minnu bɛ yɛrɛkɛ ne o la min bɛ tali kɛ bi degun ni gɛlɛya min bɛ faso Mali jamana kan ka sanga ni o ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin anw ma a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye jamakulu kelen walasa ka se ka kɛlɛ kɔkɔ ta ka ɲɛsin Jarawulakulu ninnu ma olu minnu n'an bɛ jamana basi
sigi ne ka bizi basa ako ni ta kalage atemene ko fe ako ne watla bayina ibaye ka fo jira willa kulu ka babale ayira gana jamana kono ayira togo ayira bene ko ba yira ka fo abebe fa o ka fara nyonga chugumena kasiga ne kawle ngoni kasiga foshire andana nonde anake yaf mabala ka yanga kasi fa remo ako kuma kona na ni ataka lage ulu kone nani unana be ani sangafo mandama kasiga alibi badinya mi metali ke barake nyonya chugumena obisiga ningura fie inyo africaine ani faso mali ani nywanche ala baraka yira ka fo ulu kone mi metali ke ayasila ula ko dome inyo africaine fe kasangani mi mfuye asigili hakilawi ako kuma kona na ebaye ka fo no watina inyo africaine akune na mali jamana kono kasangani barabro dolu ye afe hayulawo ulu chugumena obisiga franyonga alibi ka yira ka fo barake nyonya okato alibi inyo africaine ani faso mali ni nywanche ako kuma kona na akone ni sonjala bawo akumale ko mami tara jamanya maofe kanyeshe alema ako aye ale hakili sigi ale ni sonjala wa anasegini somo kosema ye kata aborola nanyo oblami metalike ene pamela no metalike kanabela amuta kasangani jarula kulu kelele baraye alibi faso mali jamana konna na aye me kafo anga jamana chefu tabawo oye bundeli da jugu ka ane physique ofi o kelengo fe o burle fle kata zolenda agelo o dauve na manya kafo kata mato se na medeli kafo bofifa o jomandi o nongo ni fe anga chefni tabawo o labana kata susuleta kanyeshi juguma kumana mena okunna me o jo agelo ko o dauve e baye kafo anga chefni tabawo kasangani o ka barake nyo mimiye oni ursi jamana kelablo nyonche afrika ko ru chedo mali jamana ko nana o kenne ka dofra la mala mo ru ka jo kan wati na minge na subu o kon ka befa takanyeshi juguma ako o de kera kidale marabulu ko nana ako kasangani o de ye jukalo klita ani flasa ma flani mo woro temeni o juru chama ko ni fara kasangani bono banfa tale ka choro chama kuna anga keleke chofe agelo ko adafela ba o kumina o bunjera anefisi o fleka buli katazule ndo agelo ke o daufe eta major generally akone ayira kafo ni metalike ali bi la mala maula ani wulika jola olube sina tugumena jugu ne kasika oronye ne ko fa kabo ansengoro ako kasangani ija mabala anga chefni tabawi no wati na okeme ka ningurafia okabara baranya do mimbe ula bara ke choko ni mimbe ula kalangashe minkara ofe kanyeshe jamana kono ani jamana kono ndoma kayira kafo una jamana tagane ka kishi jamana kono ndo no oblogo fo na tagane ko kishi ako obara obesina je dogo do ulasa kasika jugo fa kabo anchela ako olekera sababu ningoni kuna wule ba akasoranga chefni tabawo fe agela hoki kaufe kumana anga chefni tabawo jugo bonte anefisi no obola katazole ne agela hoki kaufe fasiri anyo salo kabore mina obetalike indépendant konna na nobla ame nouvelle horizon ta telala na ye nouvelle horizon ta mi betalike kuno funde na alibi ameto akono ameta sanve kalanso konna no obetalike université konna na kayira kafo anga kalan sanve kalanso mi benu faculté des sciences et techniques fo o ka kalan karankan mo be barabala classe barabla kasobo yake mukele ayeme kafo la fasalo kulumembe ni ko folena uluko ni bara black ekle sababu nyongo mi damne na tene don je crois que l'état ni saba anato si na farasi akleta ani duruma kumimbe ala odi kayira ka fo mi metalike faculté des sciences et techniques la ko école do nga nyo fonyongo akela sababu ka école de nkelo bona amina kokura okewale akela kabini je crois que l'état juma do temeneye akoni ata kalage akoni wati ngoni na ibaye ka fo mako ni conforme ke wale mi ma kayira ka fo fonyongo ani umime teme ko do nyonche sanve kan do nyonche ko mawkume nyine ka nyina oko kasima biya ke ayamu uchineyi ko ngabina ka biya ebaye ka fo alibi ke wale abena fo amaba ba odore kera FST ko nana kasangani juma do temene yi jokolo kleta omini obangena école de ningene karabalila kasangani yaf mabala oka fonyongo yi ako kumu ko nana ko kara mo mu men yoro ko folina okala fasalo kulu okoni onongo ne fe utabale goshi ka ira ka fo oluna
tile saba baara bila kɛ ni ka kangari da ka ɲɛsin ekɔlidenw ma o ka nin kokolo in kɛli la ka laban ka wele da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma maa dama o ka minisiriso k'a jira k'a fɔ kɛwale min filɛ ka kɛ FST kɔnɔna na olu diɲɛ tɛ ni o ye bawo olu yɛrɛ ka lakana e b'a ye k'a fɔ a dɔw la a bɛ danger la okumu kɔnɔna na u bɛ wele da ka ɲɛsin minisiri ma fɛɛrɛ ni dalu ka sigi sen kan cogo min na olu bɛ se ka lakana baara ka kɛ olu fɛ hakilisigi kɔnɔ n'o tɛ a m'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ kilasi kɔnɔ nka hakili sigilen tɛ ko a dɔw la k'a fɔ min bɛ fɔ o tɛ kɛ ɲuman ye o la olu ko ne tile saba baara bila kɛ ko nka olu ka laɲini ye min ye ni o ma sabati min kan ka fara o kan o na kɛ yanni o cɛ o ko ne na tile saba kɛ baara bila hukumu kan ka se ka o ka nisɔngoya yɛrɛ ka ɲɛsin nin kɛwale ma ka laban ka wuli da ka ɲɛsin o ka minisiri ma cogo min na a ka se ka fɛɛrɛ dalu sigi sen kan kɛwale min filɛ ka kɛ olu ka kalanyɔrɔ kɔnɔna na a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ ka na kɛ Dɛma Kɔnte ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na ni ka se ka bita kuncɛ ni Soir de Bamako ye an bɛ taa Moti marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ Soma dugu la ye Dana ambassade cɛdenw olu ko ni ye a yira k'a fɔ olu ye bɔnɔ banfula ta ka coro jugu caman kunna ka sanga ni bɔnɔ kɔnɔɲɛ 14 karilen ye o la dugu min ni o bɛ kule bala ko fɔ o min bɛ Soma dugu masurunya na Soma dugu ani Kɔna cɛ a ko bawo n'i ye a ta k'a lajɛ yɔrɔ ninnu ye yɔrɔ nin waati la bɛɛ Nigeria wulokulu olu kɛ mɛ ka ɲɛnajɛ ka se yɔrɔ min ma kuma ni kuma u bɛ babari ta ne ka ɲɛsin yɔrɔ kɔfɔlen ma ka sanga ni yɔrɔ kɔfɔlen basigi ni a cɛnni ye a ko hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Nigeria wulokulu dɔw nana bi olu kan tuma min na san b'a la ka na k'a fɔ o kɔni na o ka jagoya ni vi ta ne k'a sigi o yɔrɔ kɔfɔlen kunna o nɔgɔlen fɛ Dana ambassade cɛdenw olu ma a ko bila dagiri da la olu ye u ka wele jaabi ka sanga ni tasuma suruli ye juguw kan a ko kɔni a gɛlɛyala bawo a kɛra ka sɔrɔ san o b'a la ka na nka o bɛɛ ni a ta olu y'u jɔ o jɔyɔrɔ la ni ka laban ka sebaaya ta juguw kan bawo n'i ye a ta ka lajɛ kɛlɛ in sen fɛ a kɛra sababu ni ka jugu o taara ka maa 6 to maa 6 minnu kɔni bɛɛ lajɛlen ni olu ye suw ye ka fara o kan e b'a ye k'a fɔ o taatɔ o taara ni u ka maa joonɛw caman ye ka fara o kan e b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ o ka motow la u taara ka o motow caman fana to motow tolen kɔfɛ e b'a ye k'a fɔ u ka kɛlɛkɛfɛnw caman o taara k'olu to ko o bɛ a yira k'a fɔ olu ye sebaaya ta juguw kan nin yɔrɔ kɔfɔlen in na min bɛ tali kɛ Soma dugu o marabolo kɔnɔna na Dana ambassade cɛdenw olu ka fɔ la fasiri an ye a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye Maimuna Dunbiya ye ale de y'a fasiri ka sanga ni o ka bi bɔli ye wala ka segin kokura ka don jɛmukan kɔnɔ nin min ye laada tɛmɛtɔ ye bamananw ko k'i dɔmini turu min n'i y'o di i bɛ kɛ dɔmalafili ye kunnafoni bɔla an bɛ to ka mana jɛmukan kɔnɔ n balimakɛ nin hinɛ an kɛ k'o bɔ o la an bɛ segin ma kokura tugun ka sanga ni i yafuma b'a la i kelen kɔfɛ k'an ka wele jaabi Kasim Bengali an ka don hali bi balani dɔgɔkun kɔnɔna na yɔrɔ balani dɔgɔkun i y'a fɔ cogo min na nin kɔni a bɛ don hali bi ɲinan san hukumu kɔnɔ min taara jama ɲɛmaaw fɛ k'a kɛ seko ani dɔnko o yakubali baaraw ye wa o tɛ a bɛ nɔfɛ cogo la yɔrɔ jama ɲɛmaaw ye danaya min ta ka da aw kan ni san in bilalen aw ka hukumu kɔnɔ aw bɛ se ka a défi a bɛ relever aw bolo wa a défi bɛ relever an bɛ foli di même an ka ministère so ma kosɛbɛ n'o o ɲɛmaaya bɛ Mamu Dafe bolo o ye anw yɛrɛ dɔ ye acteur culturel ye ale cɛba ye culture kɔnɔ bi Mali la ni jamana ɲɛmaaw ye danaya da kan o kɔrɔ ye k'a ye danaya da anw acteur culturel bɛɛ lajɛlen n'o fana ye nin mission di anw ma o tɛ ministre dɔrɔn ka mission ye o ye anw artistes na acteur culturel o y'an bɛɛ de ka mission ye donc o danaya min dar'an kan ala fana barika la an bɛ ka an se kɛ culture kɔnɔ parce que bari ala ma tɛmɛ a ma nin kalo nin yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ ministre kun y'an bɛɛ lajɛlen wele ka taa yira san 5 tɛmɛnen na jamana ɲɛmaaw sera ka mun yɛrɛ nɔgɔya culture kɔnɔna na o a caman citera a caman ba citera an fana ye laɲiniw caman kɛ dɔw bɛ ka sabati dɔw fana bɛ sira fɛ bari ni ye culture jateminɛ bi anw yɛrɛ de ka budget ka dɔgɔn ni Mali secteur bɛɛ ye
donc ça veut dire que anw yɛrɛ ye sɔrɔ si berewuruzu yɛrɛ ni force spéciale de an n'an ka moyens ye en même temps jamana bɛ crise min kɔnɔ ni partenaire minnu n'u tun bɛ bɔ kɔfɛ ka culture financer a caman y'a ka minɛnw cɛ ka taa mais o ma bali an k'an ka baaraw bila caman bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ caman ta kɛra ka fɛn bɛ bɔ fan o fan a bɛɛ tigɛra mais jamana ɲɛmaaw bɛ k'u se kɛ halisa u ye san kɛ année de la culture ye ka na éducation fara kan je pense que éducation ni culture bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bari bi n'i ko malikura i tɛ se ka malikura sinsin ni an danbew n'an ma olu don ba la n'an ma segin o kan bari ko caman bɛ yen bi ni jamana in gɛlɛyalen ye an taara k'an ka danbew caman de to a maakɔrɔw caman bɛ an cɛla halisa o ma sa a dilannikɛla camanba bɛ an cɛla olu ma sa u jɔyɔrɔw kan ka ye je pense que ni jamana ɲɛmaaw sera ka yeli kɛ k'a fɔ ko san ka kɛ halisa culture ye o kɔrɔ ye k'a fɔ u bɛ ka assise kumaw lamɛn u bɛ ka maliyɛnw ka kulekanw mɛn u ye maliyɛnw ka degun dɔn u y'u ka bana dɔn donc n'i ye bana dɔn a furakɛ ka nɔgɔn donc je pense que an minnu bɛ art kɔnɔna na culture kɔnɔna na an fana kan ka se k'an jɔyɔrɔ fa k'an jɔyɔrɔ fa danaya nin tɛ da gansan na an ka ministre k'a fɔ ne b'a fɛ ne t'a fɛ o man ka y'a la an bɛɛ de ye ministre ye an bɛɛ de ka secteur don donc an kan k'u dɛmɛ ka hakilina tɔ dafa. Ok, monsieur Bengali hali bi n b'a fɛ k'e ɲininka dɔ la i filɛ ka baaraba minnu dɔ ta ni o ye balani dɔgɔkun ye nanzaraw ko ten ko la finalité baara in kuncɛlen kɔfɛ e yɛrɛ sigilen min ni mun ye bɛn ani basigi baaraw la a kan ka se ka min kɛ faso Mali jamana kɔnɔna na. A bɛ se ka min kɛ fɔlɔ maliyɛnw bɛna dɔn ka fɔ balani yɛrɛ ye mun de ye Mali kɔnɔ o don balani nin fana communautéw yɛrɛ minnu bɛ instrument ka utiliser u ka fɛn bɛɛ la nin communauté ninnu ye mɔgɔ nasɔnya jumɛnw ye bari Bamakɔ ye ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de ye bon ni ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ don n'i ko don min na ko Bɛlɛdugu su bɛ yen Bɛlɛdugukaw dɔrɔn tɛna na an yɛrɛ bɛ taa Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yen ni ne ye cɛbilencɛw ye o bɛ nin na tan o bɛ ka dɔn tan a bɛ mun yira nin ye bɛn de ye e ni ne bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in na an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ foyi tɛ bɔ a kɔnɔ ni bɛn ni kelenya tɛ donc nin ye kɛnɛ in sigikun dɔ ye o Bɛlɛdugukaw olu fana bɛna fɔ anw nana Bɛlɛdugu fɔli la nka an bɛ bɔ aw kɔnɔ an kana bɔbɔ bala lajɛ balani fɔlɔ yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna ye k'a fɔ jaa bɛɛ bɛ yiri kelen in de gosi n'o ye Nayɛrɛki ye bala den bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin yiri kelen in de la i kɛra bɔbɔ bala ye o i kɛra manden bala ye o i kɛra sɛnɛfɔla bala ye o samɔgɔ bala miyanka bala o i yɛrɛ kɛra maninka bala ye o nin bɛɛ yiri bɛ dilan bala den bɛ dilan yiri kelen ye nka yiri in de b'a bɛɛ lajɛlen ka kan fɔ yiri kelen a bɛ bɔbɔ kan fɔ a bɛ sɛnɛfɔ kan fɔ a bɛ bamanankan fɔ a bɛ maninkakan fɔ donc jaja nin yiri min kama an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ in tɛ dɔwɛrɛ o ye Mali kɛnɛ de ye ka sɔrɔ ka na bakuruba kuncɛla k'o di an ka jeli karamɔgɔba ma kuma dɔnna ni faso yɛrɛ ye danaya d'a kan n'o ye Burama Sumano o n'a ka kalandenw o y'an karamɔgɔ ye ale fana bɛna kɛnɛ sigi ka maliyɛnw ka kuma maliyɛnw ye balakɔrɔ mun de bɛ nin kɔnɔ ni malidenya tɛ o bɛɛ ye hali bi bɛn kolototɔ de o bɛɛ ye bɛn de sabatitɔ ye nin kɛnɛ in kan donc kɛnɛ nin a jɔyɔrɔba bɛ année de la culture la a jɔyɔrɔba bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina na bi in na wa nin bɛɛ kɔfɛ an bɛna denmisɛnninw bila fana balani dɔn concours la awɔ bari n t'a dɔn n'aw bɛ n permettre bari dɔw bɛ yen o ye danaya dan kan o y'an ka sponsor officiel ye ale ko an ka denmisɛnninw an ka coupe daw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka balani concours kɛ olu sina ka moto kura kelen yɛrɛ di min kɛra maa fɔlɔ ye a ye n tɔgɔ sɛbɛn bon nin bɛɛ bɛ mun yira i tɛ min kalama
est-ce que baro ko balani dona do be Burkina olu ko fu ko to sebenina balani dona est-ce que mesigi e olu pisi kana fana an fana ci yawa c'est ni be balani bon on ñu to seben parce que an go maliko do me an nana yango ayi ce ko do ba ayi to fana sebede aywa e to be seben ayi to be seben fana charger no la club ay la e me min fu to seben motoy non motoy meto ya aywa am tan motoy bon de fi ko to le ndo ni no fana sona ni mole balani dona fana sona ko Burkina ka na ko kana bala ko kana moto takatani avec bara ide kurwa sponsor officiel vraiment atunga dia ka yamara dia ka foli dama ay Musa ko kale to sebe aywa d'accord na technicien Musa ale be bonya jel bugudi danger non o balandona na le marché balanda dran sunga ka fenga dali ale bonya jel bugudi ko ngoni jara mere akuntora doni den to so ngani kara ke jama organiser ba ngam voilà équipe be disqualifié match to te sebe ni reba nyama ni rebe to sebe nyama ngalo ka concours nyama no isa jakte kamale monsieur balandona sisa ola Kassim Bengali ibi ka numéro 10 balani munu be mo munu koka nous mo ko be peut-être que bala là donc ibi abse kera numéro ibi numéro 10 donc comme wati la kodo d'accord kurume donc no wele o bi se ka kiro soro balani ko balani do ko ngoya kuna fane mo ba no fe o be se ka wele 76 40 95 45 76 40 99 45 pardon 76 40 99 45 sera kan bureau Benworo 76 bureau Benworo 40 binani 99 bikondo 45 binani ani duru ni ngole law la dron ko ben soro voilà donc comme balani ko la le ba do surtout fle min fo labai balani ko nguru ko même il faut yene ay ale ngano fo nendo me kana ngana aboni ya fo yekile nga chen parce que le ba do atina boya wa moto kurwa ne be tani moto yi moto kurwa de la blalendo aywa ka be bla kene kan no basite e gayna ya ta itara Kassim Bengali ne ko so ni fo ki walindo wati asira ka ko fo la sige makofro tu ni fo ki walindo et pour la disponibilité ani edi forum ke seko ani dongola ya photo na Facebook na nyerige ma to ko fo mayebi femi yesa wo vla soro siga so kono amemi mfuyo o te fendu koni ayre blama akira sur régional bayi ba ko de verbe na Burkina be na donc dematio be na faraka ni na ni kera na kila fanata e ba ka fo alibi e ba fe ka nga seko ni dongo ko do bala mo ne vi anga kan yere wala ka ko fo la segema e fo lenko fe e ka ko fo kunjo ko fo anga so ka jem kan bla Kassim ne be foli min di o e ka chana foli ni karama ko da awere kan sirfula la ya aw ka bonya ni aw ka bara kanu ko o foli di awma kata se fo karamo ba yere ma dara ko wati na be tamana ala ko jamana konnana ala ka nyuma se ni here ni kene ya ala kana ka ala kana ka mali be jamana ni basige ka anga chede mono be kele ka yoro la ka seba ya do ni una kana ka jamana ni ka ke jamana basige le ka jamana na fama ka bola ka foli di communauté mono fana sona ka fara anga ni hakilina nin kan bari jamana tronte se ka fembe ke an acteur culturel ou an fana be bara ke chugo dola mais toujours an me jamana bonya de oma an ministre so na me foli duma o yere de o ka caution institutionnel di ama ka fo bengali ni hakilina nin kan ko jugo an bi demenina o ministre yo o yamada sebe dama an ba fo la ko bibi na communauté munu bobo wo no sona anga jeka ke Beledugu Mandé Kenedugu ka foli du bema ajare ni ko festival balani dogo kun olu de do wati na fo nyina don ne nulu de bena jeka ke sanwo sala sona ka se ka malidenya ka fo kan be kelen e be bo koron fe be bo klebi fe fo bani fe a be ko malindi wa mali kuran an be se mala be ka nyongon soro stade 26 mars dala le 28 juillet table le 2 août la amenyon soro stade 26 mars Keneka Kassim yere memi vuyi ayo ayin to se bedro na to ayin to se Kassim Bengali ki fo ki wari ma do festival la nyergi directeur du
k'i fo k'i waleɲuman dɔn fɛn balani dɔgɔkun hakilina ɲuman ye tali la ka na anw bamakɔkaw k'an bɔ ɲɛnafin na ni balani duman ye bon an bɛ balani ye ka caya togodaw la mais ka na a d'anw yɛrɛ kɔrɔ Bamakɔ yan an bɛ min kɔni f'i ye nin ye kelen ka koba kɛ dɛ nin ko nin na nin diyara n ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn waati kelen na ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma bakɔrɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n y'a fɛ cogo nin waati na an ka fa n'an karamɔgɔ an ka sababu ɲuman Bani Zamzamiyu a bɛ tamana kɔnɔ jamana kɔnɔna na an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka kalifa setigi Ala la cogo min na Ala bɛ se ka taa n'a ɲuman ye ka segin n'a ɲuman ye kɛnɛya ani baden kɔnɔna na ni ka laban kan kɔnɔwarekaw bɛɛ lajɛlen fo u ka kunbɛli ko ɲuman na ka bɛɛ lajɛlen fo ka segin na Mali kɔnɔ nin waati na Dramane Traoré olu ye banabakaw ye a ko k'i kɛra tɔgɔ sɛbɛn ko a fana bɛ taa balani dɔn Dramane Traoré ne fɛn nka i bɛ se mobili bolo la Jacob bɛ se balani dɔn fana balani dɔn caman de bɛ se balani ye bɛɛ de ta ye k'i k'a tɔgɔ sɛbɛn o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ ɲɛmaa so la fa dugu ma ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ n'a jamu na bi an minnu ye jamukan kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dibila baarakɛbaw don olu de b'an dɛmɛ ka baara in kɛ le Jésus-Christ des appareils électroniques ale kɔni bɛ min fana f'u ye ale bɛ min dɔn o de ye machimafɛn ye ale ni biɲɛ t'a kɔnɔ n'i y'a d'a ma ale bɛ nin grafiya la le Jésus-Christ des appareils électroniques j'ai nommé Books Aboubacar Traoré an b'a fo ka waleɲuman a kɛrɛfɛ El Hadji Musa bɛ Balaba k'a fo ka waleɲuman dɔn Najɛribukɛ ka Bala an b'a fo fan dɔ in fɛ Saka Kulubali fana bɛ yen o bɛ bɔ diɲɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ su in na segin bɛ kɛ jamukan ye kan 23h30 waati sini 10h 11h ne ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka jamakura ni k'o danganamaya Ala ka tile hɛrɛ d'a ma Ala ka jamana basigi Ala ka jugu fanga ban Ala ka jugu labila Ala ka jamana ɲɛmaaw fanga se juguw la Ala k'an ka jamana ja Ala ka kɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen sago ye Kasum Bɛnkɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati o wɛrɛ ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kulunga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka na jinin kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka na jinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka na jinin kura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka na jinin kura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka na jinin kura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛfɛ ɲare la i bɛ bulubabu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka na jinin kura bouillon poulet a na épicé olu de bɛɛ lajɛlen wasara. Au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme.
CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier.